alias espace Balbi. Anna now they how they come or how come Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronique boutique vive. Ferita vive, mobile ferita vive. C'est nous vive, c'est nous jeunesse vive. Espace Balbi. Espace Balbi. Kotija bella, kotija dinge bella. Wakera, ede yake waira. iPhone song oduma, Samsung song oduma, Huawei song oduma, Tecno song oduma, Redmi be achama. Poli ni tanuni, wale nyuma don ko ta kunyeshi au bela jelema au munu sokolino anani wakati na Balbi bugu meja adabora tuguni adabora majugo fa adabora kokura au bismillah au jamuka mandi sanfɛ aw ani anw kungo do beta gadi bita o fana kadi sabula ani bele ka bele ano de bino bolo bi bita tigɛ basi ye min ni ana bɛ dɛsɛ yan'o cɛ an man kanubagaw an n'an lajɛbagaw an m'aw bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ an ka sponsor kɔ sponsor officiel o ye espace Balbi ale ni Balbi bugu couture invité salam alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kori bashi tila. No bashi tina alhamdulillah. Awa sa. Allah kana bashi kanira. Amina rabbi. I tɔgɔ ni jamu fɔ I kanubagaw ani lajɛbagaw ɲɛna. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo ni waati in na sani k'an tɔgɔ ni jamu fɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni waati in na ni heure in na ni minute in na ni seconde in na k'i sɔgɔlen don Balbi buku la. An ka téléso man di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la ni silamɛ ka foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kɔfɛ aw denkɛ a n'aw balimakɛ a n'aw ka kalanden a n'aw ka gɛrɛbukɛ a n'aw dɔgɔnin n'o ye zikiri mɔrikɛ Fofana ye ni dɔw ko zikiri solo ka mɔrikɛ. Voilà o de ne tɔgɔ ye. Donc I tɔgɔ de ye Morikɛ Fofana mais I dɔnnen don ni zikiri solo ka morikɛ ye. Kosɛbɛ. E de solo ka morikɛ ya. Voilà ne de bɛ. Ayi mori suguya ka ca dɛ min bɛ fɛnw d'a ma ou bien. Non bon ne tɛ nasibɔ mori ye n tɛ sɛbɛn di mori ye mais n tɔgɔ ye Morikɛ parce que n tɔgɔ dala cɛ min na o ye Usumani Sidibe ye. Dugurelaka don Dugurela jigiba dɔ don Dugurela yiriba dɔ kun don mais a binna. Donc o de ne tɔgɔma ye i tɔgɔ dala dɔnnibaga la ni ma wele Morikɛ i bɛ wele karamɔgɔ. Voilà o de ye Morikɛ sɔrɔ cogoya. O de nana ni morikɛ in ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Faamuyara sisan ayiwa morikɛ I bisimila I nana an ka wele lamɛn a diyara n ye wa a bɛnn'a ma merci morikɛ e bɛ misiki kɔnɔ ani sisan cɛ a bɛ san joli ɲɔgɔn bɔ. Bon ne bɛ misiki kɔnɔ ani sisan cɛ fɛn min ye san 10 ani 4 14 13 a b'o bɔ. San 14. Ah oui. Sɔn joli b'i bolo. Bon sɔn bɛ n bolo est-ce que ne ka sɔn ma ca ni ne si yɛrɛ ya. A sɔn bɛ n bolo ka ca dɛ. Ɔ kilipu dun. Bon n ye kilipu 2 dɔrɔn de kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n ye kilipu 2 kɛ. Bon kilipu dɔw bɛ kɔfɛ ka na mais olu ma ban fɔlɔ baara daminɛna. Komi 2 de bilalen don n'o ye zikiri solo fasa ani Ayidara fasa n y'o 2 de kilipu kɛ. Ok n y'a faamu sa o 2 de kilipu kɛlen don fɔlɔ. Kosɛbɛ. Mais I bɛ kilipu wɛrɛ préparation na. Voilà n bɛ kilipu wɛrɛ préparation na. Ok c'est bien. Morikɛ o ne bɛ fɛ ka e ɲininka kumani dɔ la. Bintu Siranin kɛ. Zikiri Bintu Siranin. O jɔn ye. E n'o ye tile 2 kɛ ka tafuta ɲɔgɔn na dɛ. Bon Bintu Siranin ka ca e kan bɛ Bintu Siranin jumɛn ma. Zikiri Bintu Siranin o ye 2 de ya. Zikiri kunda Siranin tɛ fɔ mɔgɔ 2 ma n'ale tɛ o. Bon foyi tɛ ne ni Bintu Siranin cɛ. E n'a ye tile 2 kɛ ka 2 ta ɲɔgɔn na. Non bon denmisɛnnin mana fili i b'a la tilen ka sira jira a la. Voilà ne bɛ ka la tilen sinon kɛlɛ tɛ ne ni Bintu Siranin cɛ. Bintu Siranin y'an den de ye. E tun bɛ ka sira de don a kɔrɔ. Voilà n bɛ ka sira de jira a la. Voilà parce que ni denmisɛnnin filila i bɛ sira jira a la quoi. An bɛ ka sira dɔrɔn jira a la sinon foyi tɛ yen. I m'a ye sa k'ale tun bɛ ka sira de jira Bintu Siranin o tuma a tun tɛ sira dɔn quoi. Non denmisɛnnin so sen ka teli mais a tɛ kungo dɔn quoi. Olu ka teli u yɛrɛ ma donc
a filila n y'a minɛ k'a lakile ka tigɛɲɛ kelen k'a la k'a lakile a sera kilen minɛ sisan a kilenna sisan walahi a kilenna yɛrɛ yɛrɛ de n bɛ fɛ ka kɛ cogo min na sisan a kɛla ten k'ale tun bɛ ka sira de yira a la ka fila a ko kɛra baara ye ok o fana faamuyara mais a janjo mɛnna sen na dɛ bon denmisɛnnin kulo gɛlɛn ka ko bɛ mɛn sen na o mais mun yɛrɛ ye ni Bintu sira ni se ɲɔgɔn ma de bon i b'a dɔn o ko ka ca an ka tɛmɛ olu kan an ka tɛmɛ o kan an k'o page yɛrɛ an k'o datugu quoi ayiwa n'i ko ten an k'o fana datugu voilà Morikɛ il paraît que wagati dɔ tɛmɛna wagati moment dɔ tɛmɛna Bamakɔ yan ni zikiridalaw ka concert n'u ka ɲɛnajɛw n'u ka fɛnw tun bɛ yen ko e tun bɛ wuli i yɛrɛ ma k'i pari dɔrɔn ka samara don ka taa concert kɛyɔrɔ la ko e ye zikiri solo ka ci de ye jɔn fana y'o f'i ɲɛna Fatim i dɔnbagalajɛ de ye nin fɔ dɛ ayi o tigi tɛ ne dɔn ko Solo ye wele ka t'i sigi a ka salon ba kɔrɔ jɔnna sigi ma i cɛ la kabi Ala ye ne da ka t'e sigi jɔn non kabi Ala ye ne da Fatim Solo ma deli ka ne wele ka taa ne sigi yɛrɛ k'a bɛ ne ladi yɔrɔ n'i ladilen ye ko dɔ de kɛ ko ma ɲi jango ka se jɔn ma quoi wa mɔgɔ min y'a f'i ye ne yɛrɛ bɛ invité kɛnɛ dɔw kan ne tɛ taa yen nɔ yɛrɛ jango ne ma wele kɛnɛ min kan ayi mais a ma kɛ sisan o awɔ ne bɛ ko de f'i ɲɛna o ne furadama n ko ne yɛrɛ de ye ne ye ni adamaden ni dɛsɛli yɛrɛ kɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa ko de kɛ ko min tɛ ko sɛbɛlama ye quoi k'a b'a la ne da ne bɛ ko sɛbɛlama dɔrɔn de kɛ walahi ne tɛ zikiridala barika bannen dɛ non ne donna sigidala ka sɔrɔ ne ka dugu jɛlen don hali ni ne yɛrɛ sigi cogo ye ni ne yɛrɛ kɛ cogo ye i b'a dɔn ne ka dugu jɛlen don a mɛnna quoi walahi non ne ma wele kɛnɛ min kan non hali ne wulila kɛnɛ min kan ne tɛ taa o bɛɛ kan jango ne ma wele kɛnɛ min kan mun y'a f'i ye dɔrɔn bon adamaden mana ɲa a bɛɛ bɛ f'i kɔfɛ quoi ne ɲɛ o tigi ɲɛ non a tɛ se tɛ sɔn walahi mais est ce que ne ye kuma in fɔbaga fɔ e bɛ boli bon ne b'a dɔn e tɛ se k'a fɔbaga fɔ quoi e tɛ se k'a fɔbaga fɔ a kɛra ne yɛrɛ bɔra kalama yɛrɛ de ne bɔra tile fila ni bi m'anw bila yan i t'o fana to i ka kuma wɛrɛ fɔ cɛ e ka to i cayara dɛ mais ne b'a dɔn e tɛna se ka tigi fɔ an bɛna su ko nin na quoi an ka taa ni ɲininkali wɛrɛw ye dɔrɔn ok Morikɛ muso b'i bolo wa bon muso kelen bɛ n bolo fɔlɔ ayi muso bɛ n bolo wa awɔ muso bɛ n bolo mais n ko kelen bɛ n bolo fɔlɔ kana fɔlɔ fɔ quoi an kana fɔlɔ fɔ ayi awɔ muso bɛ n bolo muso bɛ n bolo denw bɛ yen alhamdulilayi mais i bɛ baara wɛrɛ la min tɛ zikirida in yan bon n bɛ baara wɛrɛ la min tɛ zikirida ye ne m'a f'i ye émission daminɛ na n ko ne seren don n yɛrɛ kɔrɔ hali ni i b'a dɔn n seren don wa ne ka baara fɔlɔ ne ye tailleur ye ne ye tailleur ye n bɛ muso fini kala n bɛ cɛ fini kala n bɛ denmisɛnnin fini kala n bɛ mɔgɔkɔrɔba fini kala o kɔfɛ zikirida dɔrɔn tɛ baara ye tailleur yɛrɛ fana dɔrɔn tɛ baara ye ne ye 12 métiers 13 valeurs de ye o kɔfɛ magasin bɛ n bolo bafulu complet 3 fo 4 ɲɔgɔnna bɛ n bolo location o kɔfɛ o magasin kelen in kɔnɔ plaie sɔrɔ bɛ n bolo mɔgɔ bɛ jeune min je plaie den 2 b'a kɔnɔ n b'o o sigida la denmisɛnninw bɛ tile ka n'o je o kɔfɛ o magasin kelen in kɔnɔ film envoyé yɔrɔ fana bɛ n bolo n yɛrɛ de bɛ film envoyé indo film fara catiri kan o fara tubabu film kan ne yɛrɛ de b'o bɛɛ envoyé fana métier bɛ ne na dɛ tiɲɛna ala ta kɔfɛ e kelen bɛ nin bɛɛ kɛ ne kelen bɛ nin bɛɛ kɛ walahi nin bɛɛ wari ye kelen ta ye bon a bɛ wari alhamdulilayi ni n ka denbaya ta don ani jɛɲɔgɔn wɛyi tabarikala mais an bɛ wagati min na ko sisan e yɛrɛ ni zikiri solo ka lien ye jumɛn bon ne ni zikiri solo ka lien ba bɛ ne ni zikiri solo cɛ kunun fo bi foyi tɛ yen alhamdulilayi ala ta kɔfɛ hakili b'a la ɲɛw bɛ fama mais ala b'a dɔn dusukunw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na quoi ɲɛw bɛ fama mais dusukunw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wa hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ fana quoi mais zikiri Amidu dun i ni Amidu bɛ ɲɔgɔn kalama
Amiru Mugadamu. Awo. Ouais, ami ɲɔgɔn kalama. Yɛrɛ ɲumanna. Ale de Mugadamu ya. Drapotigi ouais. Jonga Mugadamu no dɛ. Amiru Kulubali Segu Mugadamu ani drapotigi. Segu Mugadamu ne do wa? Ayi, Zikiri Solo la kɛ Mugadamu yo. Solo ka Mugadamu ne do wa? Solo ka Mugadamu do. Allahu akbar. E n'o ka liya mi cogo di? Bon, alhamdulillah, foyi tɛ ne ni Zikiri dara foyi cɛ. Ne ni Zikiri dara bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye. An bɛɛ bɛ kuma, an bɛɛ bɛ baro kɛ téléphone na. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ hali n ka bitigi dayɛlɛlen, Amidu y'a ka mobile ta ka bɔ f'a fɛ yen. Ka na n ka bitigi dayɛlɛli, ka na n fo ka dugawu kɛ n ye. Hali jeudi jan tɛmɛnen, Zikiri Kalifa Keyita Ɲamakɔrɔ, Zikiri Sabalibugu, o ka kalanden dɔ ka kɔɲɔ tun bɛ Sabalibugu yen nɔ. Kalifa y'an bɛɛ invité. Ni Amidu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Zikiri dara caman, an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'o don. Ouais, jeudi jan tɛmɛnen, ne ma fili. Kalifa ka kalanden de ka kɔɲɔ tun bɛ yan. Tɛnɛ, awɔ, tɛnɛ. Ne ko morikɛ, ni ne ko n k'e ka layidu ta ne ye k'i bɛ Kalifa wele ka na yan, e bɛ se wa? I ka plateau sanfɛ yan. A kɛ i n'a fɔ o kɛla ka ban komi a tɛ yan fɔlɔ. A fasa jalen don dɛ. A bɛ Ivar ani Baco bɛ tournée na. Baco, Ba Mariam ka Baco wa? Ba Mariam ka Baco. Waa. Ouais, hali sini an tun bɛ baro la WhatsApp kan. An y'a mɛn. I ko n k'a kɛ komi a kɛla dɛ. Non, a kɛ i n'a fɔ a kɛla ka ban. A ka na dɛ. N'a nana n yɛrɛ b'i wele, mago bɛ don min na i b'a fɔ n b'a fɔ a bɛ na n'Ala sɔnna. Ayiwa, n'i ko ten. Ne mago bɛ Kalifa la, mais a fasa jalen don. N y'a wele ka o tɛ sɔn, n t'a dɔn kun min na o bɛ ka siran émission ɲɛ. Bon, a bɛ se ka kɛ a ka programme de ka ca. Sinon Kalifa tɛ Zikiri dala ye min ma yɛrɛ bonya animatrice ma quoi. N'i y'a mɛn dɔnkilidala, animatrice de bɛ dɔnkilidala kɛ dɔnkilidala ye. N'i y'a mɛn dɔnkilidala, animateur de bɛ kɛ dɔnkilidala ye. Sani i ka wuli, animateur de b'i sankɔrɔta, i wulilen de bɛ se ka ban k'u ka wele jaabi. An bɛɛ ye denmisɛnninw de ye, an si ma dɔn fɔlɔ. E bɛ se ka Kalifa wele cogo di k'a tɛ na? I b'a sɔrɔ ani darola de bɛ bɛn a bolo, ou bien ani événement bɛ bɛn a bolo n'a tɛ se ka na. Mais ni an bɛɛ ka laɲini de ye, téléso dɔ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ Zikiri dara denmisɛnninw wele k'u dɛmɛ, min bɛ Zikiri dara denmisɛnninw wele k'u ɲininka u ka activités la, min bɛ Zikiri dara denmisɛnninw wele k'u ɲininka u ka projets la. Bon an bɛɛ ka laɲini n'o ye, n'a y'o laɲini valider anw ye, k'an wele ka na sans wari, dɔrɔmɛ kelen ma ɲini maa si fɛ. An tɛ courant sara, an tɛ ji sara, an mana na an bɛ ji min yan, ka dumuni kɛ yan, ka baro dumanw kɛ, kilimu man kan. Bon, o ye belebeleba ye quoi. Farapu. An bɛ dugawu kɛ yɛrɛ, Ala ka télé sɔn, Ala ka mɛn a kɔnɔ yan. Amina yarabi. Ala ka dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye. Amina. Ne ko morikɛ, mun de kosɔn ni an ye Zikiridalaw wele ka na an ka plateau sanfɛ, u b'a fɔ i ka émission ye émission sugu jumɛn ye, lien dɔ ci ma n ka taa lajɛ dɛ. Bon, aw bɛ siran mun ɲɛ de? Bon, o ye diyagosa ye quoi. Mɔgɔ n'i bɛ don fɛn o fɛn na, a ɲɛɲini fɔlɔ ka don a la. N'i bɛna fɛn o fɛn kɛ, a lajɛ fɔlɔ nin ye fɛn sugu jumɛn, fɛn sɛbɛlama don wa? Mais yɔrɔ in na i bɛ ka ne yɛrɛ de kɔrɔmatigɛ parce que ne y'a f'i ye i ye émission dɔ kɛ ka tɛmɛ ko o lion ci ma an yɛrɛ k'a lajɛ. Ayi i dɔrɔn tɛ dɛ, caman de y'a kɛ n na. Voilà, mais o de don pour que an ka lajɛ. O de kosɔn n bɛ fɛ k'e ɲininka. Émission bɛ mun ni mun kan? Ne kɔni ne tɛ polémique la. Polémique kɔni n t'o fɛ. Puisque ne b'a dɔn. Mais polémique ti yan o. Voilà, yɔrɔ o ti yan. Voilà, n'i ka émission lajɛ, ma polémique y'a kɔnɔ o de la n nana. Sinon ni n'o y'a kɔnɔ, ne tɛ bezi ninnu fɛ. Réseau kan mankan kolonciba in hali bi ni gɛrɛbɛni dugu bɛ yala ka bala ma fa de e bɛ bezi kɛ ni bezi tɛ balo non ne bɛ balo bezi tɛ o de la ne ma besoin bezi la quoi. Voilà, ne bɛ dɔnkili fitinin mun dan jate kɔrɔ, ne bɛ fitinin mun di ne ma, ne bɛ baara min kɛ, n bɛ fitinin mun sɔrɔ n gosi la Ala ta kɔfɛ, ne bɛ n fa ni n ba ta o la, ka n ka denbaya ta o la, ka dɔɔnin bila n yɛrɛ kun. Voilà, o bɛ ne bɔ quoi. Ayiwa. Voilà. Morikɛ Evu, e karamɔgɔ ye jɔn ye? Ne karamɔgɔ Zikiri la. Bon ne karamɔgɔ ka ca dɛ. Parce que ne tɛmɛna sira caman fɛ sani ne ka Zikiri solo bolo sɔrɔ. Bon ne tun bɛ kuma Zikiridalaw kɔ, ne fɛ ka micro minɛ ka jeliya kɛ, kuma tun ka nɔgɔn ma kojugu, ne tun b'olu kɛ. N tor'o la n fa nana fɔ ko n tɛ jeli ye, n ye Fofana ye, n ye Kakɔlɔ ye, ko Kakɔlɔden man ka jeliya kɛ. Bon o de tun ka di n ye, Babaɲa tun ka di n ye, n b'o ladege. Bon n nana o dabila ka micro minɛ Zikiridala caman kɔ, i n'a fɔ Babarama Kulibali, Ba Samu ninnu ani Yaya Jara, ka na laban Bɛnɔgɔ Danbɛlɛ fɛ yen, Bafantaden ani Adamaden Bɛnɔgɔ Danbɛlɛ, n ye caman k'o fɛ yen. Kɔfɛ
o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ye zikiri kanu zikiri solo de kama a ne m'o a fɔlɔ ne ye zikiri da yɛrɛ kanu zikiri solo de kama o de la ne tɛ se ka zikiri da la fosi ka dɔnkili da n yɛrɛ m'a ɲini k'an dege zikiri da wɛrɛ ka dɔnkili la zikiri da wɛrɛ la gosi tɛ dɛ genre bɛɛ n'i kanufɛn don quoi ne kanubaga yɛrɛ de zikiri solo ye o de la ne bɛ dɔnkili da zikiri solo ka dɔnkili ne b'olu da kɔngɔ kɛnɛ kan hali n bɛ dɔnkili da i b'a fɔ ko nin ye zikiri solo de ye man kan ye bon n y'a laɲini kɛra o de ye o la n y'ale de kanu n ma ka misiki lamɛn mi a ka misiki de k'a la k'o lamɛn ka réfléchir o kan fo ka kɛ dɔnkilidala ye ka bonya ka sanga tɔgɔ ni sanga ni dawula sɔrɔ a sɔrɔla zikiri solo ka dɔnkiliw de kama o de la n tɛ se ka ɲinɛ a kɔ quoi. Tiɲɛna i man ka ɲinɛ dɛ n'i ɲinɛna o ye fitiri waleya ye. Non ala kana kɛ fitiri wale ye. Ala kana i ɲinɛ a kɔ. Amina rabi. ne ko e bɛ se ka ne tigɛ minɛ ka taa ne bila solo fɛ yen. Solo fɛ yen. Bon n bɛ se k'i tɛgɛ minɛ ka taa n'i ye mais solo fɛ yen taali solo fɛ yen condition dɔw de b'a la. Mɔgɔ mana kɛ jamatigi ye i t'i n'a fɔ n'importe qui quoi. Abadalizi. Voilà adamaden ma ko dɔ faamu mɔgɔ b'o bɛɛ kɛ juguya ye jamatigi tɛ se ka kɛ i b'a fɔ jama tɛ mɔgɔ min kɔ tɔgɔtigi tɛ se ka fɔ i b'a fɔ tɔgɔ tan quoi conseil dɔ de bɛ tɔgɔtigi ka da la cɛ o cɛ i bɛ na i bɛ taa di o de ma n'o ye an b'a fɔ ko gardien min bɛ sigi da la o de bɛ se ka yɛlɛ n'i ye a se kɔni minɛ k'i tɛgɛ minɛ ka t'i bila solo ka da la mais i donni n'i donbaliya o bɛ dépend mun bɛ da la o de bɛ se ka taa fɔ solo dɔ b'i kɔ n'a sɔrɔ a bananen don walima n'a sɔrɔ darura bɛ yen walima n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a fɛ réunion na walima n'a sɔrɔ a bɛ studio la o tigi bɛ jigin ka na f'i ye bon nin waati in na solo occupélen don bon donc ne ko ma bɛ taa n'i ye ne ka t'i sigi da la e ma se ka don ka heure 4 heure 5 ka tile bɛɛ ban e ma se ka don e n'a fɔ ko morikɛ tɛ ko kunna. Mais sisan morikɛ ni e taara sisan solo fɛ yen e bɛ jɔ da la. bon hali ne taara ne yɛrɛ bɛ jɔ. Awɔ bien sûr ne yɛrɛ bɛ jɔ. A bɛ taa f'a ɲɛna ko e nana. Voilà a bɛ taa f'a ye ko morikɛ nana. Ne bɛ don bon o de la ne yɛrɛ fana ka laɲini. Ne ye faamu. parce que ne y'a ye o kɛla hali dɔnkilidalabaw la mun bɛ ne ni san cɛ o kɛla hali karamɔgɔ la mun bɛ ne ni san cɛ hali don dɔ la an sigilen mɔgɔba dɔ nana karamɔgɔba don n tɛna tɔgɔ fɔ a nana u ye dayɛlɛ k'a ka don nka yɔrɔ ma sɔn ka taa fɔ solo ye a ko non k'ale tɛ don dɛ ko ni mɔgɔ bɛ don ale yɛrɛ kan gardien de bɛ da la a bɛ taa fɔ ale karimasina bɛna don a bɛ se ka kɛ i bɛ lahala dɔ la ne t'a dɔn ne ka don ko ne ye mɔgɔba ye ka taa don ka taa sɔrɔ i bɛ lahala dɔ la ko maloya b'a la ko ka taa fɔ a ye k'ale b'a kɔ bon o bɛɛ ye misaliya de ye quoi ka yira anw na an min tɛ dɔnnibaga ye an tɛ maaba ye an ye maa ni anw yɛrɛ bolo bon an man ka don n'i ye mɔgɔ min ka maaba ye i ka taa don ka ten ka taa sɔrɔ a bɛ cogo dɔ la vraiment o cɛ man ɲi quoi. ne ye faamu sisan ni e tagara e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna karimasina ne ka mɔgɔ dɔ y'a laɲini ne fɛ k'a bɛ fɛ ka na e fɛ yen. ne ye jaabi o de la o. o b'a sɔrɔ e y'a fɔ a ye o ale de bɛ rendez-vous ta ni e ye o i bɛ na n'a ye nin don na n'o kɛra dalajɔli t'o la dɛ. o bɛ se ka kɛ o fana bɛ se ka kɛ. e ko cogo di. mais hali o bɛ se ka f'i ye yɔrɔ mɔgɔ t'a yɛrɛ bolo quoi solo bɛ se ka fɔ ne morikɛ a fɔ Fatimu ye a ka na sini fitiri selilen kɔfɛ bon o sini fitiri selilen kɔfɛ ma f'i ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ quoi ko baaralen bɛ ko sudalen sa o fitiri kɔfɛ ko dɔ bɛ se ka cun a kan o fitiri kɔfɛ bana bɛ kɛnɛya bɛ o fitiri kɔfɛ mɔgɔba wɛrɛ bɛ se ka n'a fɛ yen ko la bon e ka bɔ fo yɔrɔ jan ka na e ma tila ka don a b'i tɔɔrɔ waati tɔɔrɔ voilà bon ko bɛ yen ne quoi o de la bɛɛ bɛ rendez-vous ta hali n'an yɛrɛ bɛ taa an tɛ rendez-vous ta mais an bɛ taa an b'an jɔ da la de a bɛ taa f'a ye karimasina nana a fa ka yɛlɛ a dɔrɔn de don. ayi komi a caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko i ka rendez-vous de ta ni a tigi ye ko pour que k'i k'a tigi ɲɛna dɔw b'i kalo 1 kɛ ka t'i jɔ u ka da la walahi ɲɛkisɛ 2 ka haramuyaw kan. bon olu ye darura ye quoi. i b'a dɔn fanga man jugu dɛ morikɛ musala ka kuma kulɔlen don kɛn t'a la. kosɛbɛ. fanga man jugu fanga kankɔrɔsigi de ka jugu. bon an bɛ dugawu kɛ. i bɛ t'i jɔ da dɔ la gardi b'a fɔ hali a m'a ɲɛɲini yɛrɛ i b'a fɔ dɔrɔn ko n nana karisa nɔfɛ u b'i filɛ i ye cogo de ma quoi u b'a f'i ɲɛna karisa ti yan bilahi ne delila k'a ye ka taa mɔgɔ dɔ fɛ yen zikiridala dɔ fɛ yen a fɔra ne ɲɛna k'a tigi tɛ yen. bon ne bɛ se ka mun f'i ye mais ni y'a f'i ye i b'a fɔ ala ko a bɛɛ ni Muhamadu cɛ a tigi bɔra ka ne jɔlen sɔrɔ da la o b'a sɔrɔ a fɔra ne ye k'a tɛ yen. oui o bɛ kɛ bon o sugu ninnu bɛ kɛ ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ
a dɔw bɛ sunɔgɔ la walima o degunnen don n'o y'a fɔ k'a bɛ yen ka sɔrɔ e tɛna don o fana bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye bon an bɛ dugawu kɛ fanga an ka fanga tigi n'o ye Zikiri Solo Ala ka kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ kɛ ɲuman ye komi ko faama ma jugu f'a kɔrɔsigibaga donc an ka kankɔrɔsigibaw ni ɲuman mun b'u la Ala k'o kɛ ɲuman ye ni juguman yɛrɛ b'u la Ala k'o fana kɛ ɲuman ye. Ne bɛ faama ye wagati min na laissez passer de kun no dɛ i bɛ taa dɔrɔn fiwu laissez passer kun no dɛ ne tagara ne ma jɔ da la n taara dɔrɔn n donna fiwu ka taa n sigi f'a kɛrɛfɛ ta i b'a fɔ k'an delila ka ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ. Jɔnni kɛrɛfɛ? Solo. A don an ye dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ. A b'o kɛ o bɛ kɛ yɛrɛ bonya t'a la. O kɛra. N'i donna ka sɔrɔ a bɛ dumuni na a b'i wele dumuni na fo ne de ko k'i fa la. O kɛra wa ne ko n fara ko ne ka dun sa. I y'a dun i bolo donna fɛ ka dumuni kɛ a banna e donna ɲɛ kɔnɔ a bɛ na. O b'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ ne na a bɛ jɔ ma je. E bɛ n'i ban kɛ. Ne maloyara de o ne ko n fara i ma ye mais de tilala k'a dun morikɛ o e ko e ye sɔn min bɔ k'ale t'a da dɔn mais mɔgɔ fasaw ka ca la. Mɔgɔ fasa ka ca la kojugu walayi mɔgɔ fasa ka ca la. Ok mɔgɔ fasa caman b'a la. Caman b'a la mais mɔgɔ fasa minnu b'a la olu yɛrɛ de b'u ka wariw financer wa ou bien. Bon mɔgɔ fasa dɔnkilidala mana kɛ cogo cogo i bɛ mɔgɔ dɔw fasa da ka sɔrɔ olu ma wari financer i ye mɔgɔ dɔw bɛ ɲumanya kɛ i ye donc wari t'e bolo ka d'u ma sanu t'e bolo ka d'u ma e b'olu sara ni mun ye ɲuman sara tɛ fosi ye fo ɲuman. O ye tiɲɛ. Bon donc dɔ bɛ ɲuman k'i ye e tɛna se ka sara ni fosi e dɔnkilidala de i b'a sara ni dɔnkili de. Mɔgɔ dɔ bɛ ɲuman kɛ e yɛrɛ e Fatima ye animatrice ye wari t'e bolo ka d'a ma foyi t'e bolo ka d'a ma mais e bɛ n'i sigi a plateau sanfɛ a b'a tɔgɔ fɔ ka yɔrɔ filmer k'a bila i ka page kan. Ayi o kɛlen mɔgɔ t'a kɛ ne ye k'i bɛ nimisa dɛ. Voilà ne b'a fɔ k'a fɔ f'i yɛrɛ b'a fɔ k'a ka ɲi ten. K'a ka ɲi ten wala an ta bɛ ten an bɛ dɔw fasa da an yɛrɛ ma ka wari bɔ an kun k'u fasa da bonyamasegin dɔw yɛrɛ b'an wele a ka di n ye i ka n fasa da ka wari ci ma i b'olu fasa fana da ka ci u ma. Ok an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ kosɛbɛ a ye duman d'an ma. Ala fo ka barikada ne ni Zikiri Solo ye ɲɔgɔn ye. Ala fo ka barikada ne ni Zikiri Solo ye ɲɔgɔn ye. Dɔ bɛ Ala fo ka barikada kolo ni jinɛ ye ɲɔgɔn ye. Dɔ bɛ Ala fo ka barikada kolo ni wokulɔ ye ɲɔgɔn ye. Dɔ bɛ Ala fo ka barikada kolo ni waliyu ye ɲɔgɔn ye. Ne de bɛ Ala fo bi ka barikada ne ni Zikiri Solo ka ɲɔgɔn ye la. Ala fo ka barikada ka kira fo ka boɲuman k'i karamɔgɔ fo Usumani Sherifu Hayidara e de kɛra sigima sababu ye ni diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ b'a fɛ Zikiri Solo ka ɲi dɛ Ala ka ɲi Jara ka ɲi dɛ Jaralakaw ka ɲi sa Baya denkɛ ka ɲi dɛ Masitan denkɛ ka ɲi dɛ Fatimata furucɛ ka ɲi dɛ Jɛnɛba furucɛ ka ɲi dɛ Maimuna furucɛ ka ɲi sa Jara ka ɲi kosɛbɛ ne kun t'a dɔn min sɔrɔ ye Hayidara ka sɔrɔ mana ye ne kelen ka sɔrɔ ye ye seliji da Ala ye ka jogo fulakɛ Ala ye ka Ala fo ka barikada n ye sara wolofaw la ne ye sara wolobaw la ne ye sara marimaw la n bɛ taa Zikiri Solo ka so ni ne ma taa Zikiri Solo ka so a b'i kɛ ne na bana dalen dɛ a bɛ sɔn ka kɛ ne na bana dalen sa a kumakan de y'a di an ye mɔgɔ b'a bonya de y'a di an ye a ka sirifi tanu de y'a di an ye i faw to balo la k'i baw to balo la k'i ka wolo sɛbɛn ta ka t'o di karamɔgɔ Hayidara ma ani sɔn'o la a ye accepté k'i fara wolodenw kan Ala sigo bila sa n bɛ taa ka so n bɛ taa sara wolofaw la so ka taa sara wolobaw la so mu ka ne ka wolo sɛbɛn di yan n bɛ to di Zikiri Solo ma mu Solo ka ne fara denw kan ni Solo ma sɔn ka ne accepté a bɛ sɔn ka kɛ ne na bana dalen sa
sigiri da la ne yere sugandi Biba iye tiɲɛ fɔsɛ ni morikɛ filɛ sa sigiri solo ka morikɛ filɛ sa cɛ n tɔgɔ bɛ ka di n ye n'i y'a fɔ ko sigiri solo ka morikɛ o de ka di n ye o de bi ne morikɛ langa ka sɔrɔ ne ma dɔrɔ min ka taa sɔrɔ ne ma dɔrɔ kuta walayi o tɔgɔ de ka di n ye sigiri solo ne kɔni b'i fɛ mɔgɔ mɔgɔ b'i fɛ ne b'o fɛ mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ ne t'o fɛ n'i bɛna miliyɔn di ne ma ni di sigiri solo fɛ ne kalen na ala ni kuranɛ na ne jɛni ka miliyɔn ko ni y'a dɔn k'an bolo da kɔrɔ ya rabi ala ka na tuma jabaru masakana ni bɛ ne miiri sanu magana lagare tungara la ale de ni dɔnkili finance solo ko in na a ko ne ma k'ale tɛ kulonkɛ la ja organtigi mama amaba a tɔtɔla kelen kelen sanu magan i ni ce sigiri solo bɛ Dubayi solo n'a denw bɛ Dubayi mami ni sherifu bɛ Dubayi baru ni babile bɛ Dubayi lagare tungara i ni ce sherifu ka jinɛkɛ min fo sigiri solo ni ka mɔgɔ do manager papier ma garansɛriya ma k'u filɛ sa ka technicien cɛman fo babili dante yafane ma umu makasa mi fo madamu fɔfu gabɔn kɔnɔ madamu maju mi fo bebe fofana foli lase asan dugu de ma madamu silakudo foli lase guruguradenw bɛɛ ma fo sini kɔnɔ ne b'aw fo ne b'aw kɔɲɔmalɔ musa jagi tɛ fo sigiri solo de fasa filɛ ne ka parɛn foli lase baɲɛ jarama fani kulobu sigiri morikɛ kanubaw ani ce ka foli laban a tu jalo la wuri ka lagare do filadenw ka hɔrɔnkantigi i ni ce vraiment e solo ka morikɛ yɔrɔ ja ok a jara toro wallahi a jala mais i ma tigɛrɛ fɔ n ye a jala i tɛ tigɛrɛ ni fɔ n ye sa tigɛrɛ fɔ ko fila wa merci a jara dɛ wallahi ok merci a jara yɛrɛ de sanga ni sankɔrɔta bɛ masa Rahamani bolo ala k'a di ne ma amina rabi ala ka nin kɛ carrière daminɛli ala ka nin k'a bannen fewu amin a jara yɛrɛ de solo de oui o ma ye muso ye o ye jumɛn bon muso ye muso de kɛ muso ni cɛ ye kelen ayi komi jarabi ye kelen ye o tɛ fila ye o bon ne bɛ solo fɛ ka tɛmɛ muso kan o oui i y'o fana fɔ n y'o fana fɔ dɛ a fɔra ko k'o fɔli dabila dɛ wa ne dun y'a fɔ dɛ n bɛ solo fɛ ni muso ye m'a fɛ ni n denw ye m'a fɛ hali ni n yɛrɛ ye walahi o kuma i tɛ jɔn fɛ nin bɛɛ ye de bon ne tɛ mɔgɔ min yɛrɛ fɛ ni bɛɛ ye yɔrɔ mɔgɔ man ka fɔ k'i tɛ mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ dɔ bɛ ne t'o fɛ o ko man ne dɛ a b'i tali sigi b'a fɔ a ma ko kɛlɛbolo wa balawu bolo wa jadi bolo wa n t'a dɔn a b'i tali walahi n t'o fɛ walahi a b'i tali hali lahara jɔ don m'a ɲini ala fɛ an ka na ɲɔgɔn ye walahi mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ n'i ka mɔgɔba bila ɲɔgɔn na mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ka don mɔgɔ ni dayirimɛ cɛ o ye mɔgɔ fagala de ye o ye f'o ma ko criminel hali lahara jɔ don n'a donna alijinɛ kɔnɔ ne ɲɛ ni ne y'a donni alijinɛ kɔnɔ walahi ne tɛ don alijinɛ kɔnɔ non walahi n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini n tɛ k'a fɛ sinikɛnɛ hali n'a ye ɲɔgɔn lahara jɔ don n tɛ fɛ ala k'a to an ɲɛ ka kɛ naani ye quoi walahi n t'ale de fɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ
ne bɛ fɛn bɛɛ fɛ fɔ ale o y'i commande ye juguman ye dɛ fo ka jahanama dɔ perefere wallahi ne ka fɔ ni ala de cɛla la mais an ka taa quoi ka jahanama kɔnɔ dɔ perefere non t'a fɛ wallahi ni adamaden dɔ yeli arjinɛ kɔnɔ a bɛ taa mɔgɔ tɔ bɔ faso kɔnɔ ka taa fɛn ɲini na mais olu bɛ taa fɛn Europe ka taa kɛ ala k'i to yen hali su kana se Mali la yan Morikɛ e ka n'i yɛrɛ dusu la fo ko la sa e fana bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko e n'o de bɛ kuma na e dusu bɔ ala k'a to yen walayi a ka saya su ka don a ka jeni su ka jeni ayi o ma ɲi dɛ ayi o kelen ni o dabila o ma ɲi dɛ i b'o kunna sa an kuma sɛbɛlamaw fɔ kana na juguman ka ɲa ni silamɛ ɲɔgɔn ye dɛ an kuma sɛbɛlamaw fɔ an ka taa juguman silamɛ de don wa a fɔra ko silamɛ de don wa selila bɛɛ ye silamɛ ye wa selila bɛɛ tɛ silamɛ ya ni walayi n tɛ silamɛ ye o ma selila dɔ ye jumɛn ye a fɔ dɔw ma ko kafiri a fɔ dɔw ma ko kafiriden a fɔ dɔw ma hasidi a fɔ dɔw ma ko hasididen a fɔ dɔw ma ko ɲɛngo a fɔ dɔw ma ko ɲɛngoden mais a yɛrɛ n'a den tɛ kelen ye dɛ ale de ye filanan ye tɛ fɔlɔ yɛrɛ ale de ye filanan ye ɲɛngo o ni ɲɛngo den mais ɲɛngo n'a den tɛ kelen ye dɛ ɲɛngo bɛ yen e ma mɛn Poro bɛ Poro Maxi bɛ yan awɔ voilà ale Poro Maxi di Poro ka ɲi ni Poro Maxi ya o to yen sa e ma ko jɔn ka di ne nin bɛɛ yan an baw kunna o to yen sa jɔn ka di ye nin bɛɛ ye ala kɔfɛ kira kɔfɛ n fa ni ba kɔfɛ Zigiri Solo Moro fɛ ala kɔfɛ i fa ni ba kɔfɛ ala kɔfɛ kira kɔfɛ i fa ni ba fana kɔfɛ masakɛ oui masakɛ ale de ka di ye masakɛ kelen diɲɛ laban masakɛ kelen ani lahara masakɛ kelen o don dɛ hali lahara jɔ de sɔrɔ jeune premier bamanan waliju Zigidara jɛnɛkɛbali san joli kumakan kelen a tɛ ka se ka wuli wallahi waliju don ni e ka émission bila direct la sisan ko musow ka don a ye dugawu kɛ muso minnu mun k'u k'a fɔ ko min ta jaabila billahi i bɛ tile appel la minnu ma den sɔrɔ ni ye émission labila sisan direct la k'u ka don ni sɔrɔ ye dugawu kɛ n'u ye den sɔrɔ i bɛ tile appel la téléphone tɛ jɔ bana tun bɛ minnu sɔmɔgɔw fɛ bana tun bɛ minnu yɛrɛ la n'i ye téléphone labila sisan ka émission bila direct la k'a ye don ko sɔrɔ ye dugawu kɛ minnu ye n'u ka banaw banna walima u sɔmɔgɔw ka banaw banna k'u ka na u k'a fɔ i bɛ tile appel la téléphone tɛ jɔ o la n'ale ye fɛn fɔ ale ye sufɛ yanni dugu ka jɛ ala b'a kɛ bamanan waliju don Zigidara jɛnɛkɛbali ale la a bolo kɔrɔta mais an ta jigin i kɔnna ma an m'an ta jigin an min o yɛrɛ an kɔni an ko an t'a kɛ bilen an ye mun kɛ ala ka yafa ma olu la solo de y'an bɔ a la ale de ba y'a di ne ma ne ye ba y'a minɛ ale de bolo mais e ko ko a bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye k'u denw bɛ kɛnɛya o wallahi o tuma a bɛ mori de don fana bon solo tɛ mori ye mais a bɛ mun dɔn mori dɔw t'a dɔn wa ale ka dugawu bɛ jaabi ni mori dɔw ka dugawu ye wallahi i bɛ k'o fana fɔ dɛ cɛ kɔnɔdimi tɛ sa ɲɛdimi de don ayi ne nin tɛ ne ma deli k'a mɛn fɔlɔ wallahi billahi talahi ala mɔgɔ dɔw ɲɔgɔnna sɔrɔ man di quoi an t'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ dɛ mais solo ɲɔgɔnna sɔrɔ man di bilen quoi e ma ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɔn n'i bɛ fɛ ka dɔn n'i ye solo tanu i bɛ dɔn n'i bɛ fɛ ka dɔn n'i ye solo kɛlɛ i bɛ dɔn ala o fila bɛ kɛ mɔgɔ min na o ye mɔgɔ gansan ye n'i y'a kɛlɛ i bɛ dɔn n'i y'a kɛlɛ i bɛ dɔn n'i y'a tanu i bɛ dɔn o kɔrɔ sigi ne tɛ jigin kɛlɛ kɔnɔ ni mun bɛ yɛrɛ na mais kɛlɛ kɔni kɔ ye tacɛn kɛlɛ kɔni kɔ o ye nimisa ye kɛlɛ kɔ o ye magosa ye mɔgɔ dɔw tɛ kɛlɛ dɛ mɔgɔ dɔw ayi non la mɔgɔ dɔw tɛ kɛlɛ dɛ solo b'o mɔgɔ la o sera fɔ la mɔgɔ minnu y'a kɛlɛ bi mɔgɔ minnu y'a kɛlɛ kunun n'i y'u jɔ 100 sara la min bɛ se ka minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ o tɛmɛ mɔgɔ 5 kan o tɔ 99 bɛɛ bɛ taa jiwo fɛ wa ale ye fɛn ma ɲi dɛ non minnu y'a kɛlɛ a caman mais dɔw ka kɛlɛ ne tɛ dɔw ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ ye quoi dɔw ka kɛlɛ bɛ yen olu ta ye n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi o de la o mɔgɔ 5 minnu bɛ yen nɔ ni fɛn ma k'olu la n'olu bɛ se ka nin ta ka bɔ yan ka bila yan
o mɔgɔ 5 ka kɛlɛ i b'a sɔrɔ olu ma fɛn ba kɛ quoi olu kɔni y'u kɔdon dɔrɔn k'i da di k'i kɔdon ka taga mɛ ka taga tila ka galon da la ka taga tila ka kɛ fɔbali foyi ka taga tila ka kɛ kɛbali kɛ cɛ Ala b'i mako sa dɛ. Ayi mais est-ce que mɔgɔ y'o k'a la fɔlɔ mɔgɔ m'o k'a la ne m'o ye fɔlɔ dɛ. Ok mɔgɔ m'o k'a la o ka ɲi o kɛra la bon a bɛ se ka kɛ komi o k'a ma k'a la ayi komi ne m'a ye e y'a kɛrɛfɛmɔgɔ de ye i bɛ se ka bɔ a kalama. bon non a ma k'a la mais a kɔni bɛ ka k'olu la a ma k'a la mais a bɛ ka kɛ olu la olu morikɛ kana kuma mɔ k'a don bolo dɛ. mais tiɲɛ don a ma k'a la mais a bɛ ka kɛ olu la a ma kɛ solu la e ma k'a la e t'a dɔn k'a kɛla la ayi ne t'a dɔn ne bɛ k'i ɲininka o Ala b'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn a kɛra la dɔɔnin kɛla la ouais mais ma se ka foyi kɛ mais a ma kuma fɔ a ma yɔrɔ y'a la a tɛ y'a la o n barika b'a la ne m'a fɔ ko bamanan waliju don wa barika b'a la duwawu b'a kɔ karamɔgɔ barika b'a la o y'a barikama yɔrɔ de fa ka barika b'a la ba ka barika ni duwawu b'a la balimaw taw b'a la ani kalandenw ka duwawu ana ba filaw ani banabaatɔ minnu bɛ taa solo fɛ n'a b'olu furakɛ olu bɛ duwawu o bɛɛ bɛ bien kalandenw fana ka duwawu b'a la kalandenw bɛ duwawu min kɛ solo ye karamɔgɔ fana ka duwawu b'a la an bɛɛ bɛ duwawu kɛ an yɛrɛ b'a fɔ Ala ye tuma bɛɛ si min b'an na ni solo ta man ca Ala ka dɔ bɔ an ta la ka fara a ta kan an m'o fɔ dɛ an m'o duwawu kɛ tuma bɛɛ bana min b'a la Ala ka bana in ba kɛnɛya min b'an na Ala ka dɔ bɔ an ka kɛnɛya la ka fara ka kɛnɛya kan an m'o duwawu kɛ tuma bɛɛ mais karamɔgɔ b'a la kɔni karamɔgɔ b'a la a karamɔgɔ ye jɔn ye a kɛlen bɛ ka karamɔgɔ ɲini min a karamɔgɔ Hayidara de ye kɛ o de ma duwawu kɛ yan o de y'a sinsin tan o de la cɛw n'u ca kun ka yigi kɛ a tila ka bin n ka cɛ kana gɛlɛya sa morikɛ bɛna ne faga yan wallahi o de don n ko laji la morikɛ e delila ka arajo baara ou bien télé baara kɛ ka tɛmɛ awɔ n delila ka arajo baara kɛ morikɛ cɛ i bɛ se kuma na di morikɛ bɛ se ka kuma kɛ ballon ye ten ayi mais min ye min ye o y'o de ye quoi k'a don i bolo i yɛrɛ de bɛ kuma bɔ ɲɔgɔn na Mangala Kamara min ye min ye o y'o ye min tɛ min ye o t'o ye wa o tɛ se ka k'o ye solo yɛrɛ de ye solo ye e ma ye zigira denmisɛnninw mana wuli dɔrɔn o bɛ taa plateau dɔ sanfɛ dɔrɔn ka taa manamanakan baden fɔ walayi plateau yɛrɛ plateau tɛ yen bilen dɛ ne yɛrɛ ni plateau taga cɛ wallahi ne t'a kuma dɔn ne bɛ wele de sanga ni waati n ko n tɛ taa plateau kan parce que i bɛna taa i bila ɲininka i bɛ taa ɲininkali dɔ k'i kun question dɔ poser kun i k'olu jaabi ne tɛ olu ko ninnu kɛ o de kosɔn kabi nana i bɛ ne kɔ k'an bɛna question jumɛn fɔ n tɛ polémique fɛ i bɛ siran polémique ɲɛ voilà n bɛ siran o ɲɛ n bɛ siran diɲɛ laban mɔgɔ dɔ ɲɛ ayiwa mun bɛ Itali n bɛ siran o ɲɛ walahi i bɛ siran italikaw ɲɛ italikaw tɛ dɛ mɔgɔ kelen de don mɔgɔ kelen min bɛ Itali i bɛ siran o de ɲɛ wa sini ma farafin n'i ko k'i tɛ fɛ ni min ka ɲɔgɔn ye walahi Allah i bɛ siran ale de ɲɛ mɔgɔ jugu siran mɔgɔ jugu ɲɛ dɛ o b'i mago sa di ko a bɛ don i ni kanubagaw cɛ a bɛ don i ni balimaw cɛ a bɛ don i ni karamɔgɔ cɛ san 25 cɛ san 23 cɛ a b'a fara tile kelen o ma ɲi dɛ ayi jɔn n'a ka karamɔgɔ ko n tɛ nanfigi dalakan lamɛn halisa ɲɛji ma don i kan ayi dɔn n'a ka karamɔgɔ ka kɛlɛ o to yen a tɛ se k'o kɛ o yanni diɲɛ wolo cɛ a tɛ se k'o kɛ komi i ko san 20 jɛ k'a y'o fara a ko k'a b'olu dɔw fara a tɛ se barika t'a la non a tun bɛ fɛ k'e n'i ka karamɔgɔ de ka jɛ fara ne fo k'a sa ayi non an ka taa morikɛ i fasa jalen don dɛ ayiwa i tɛ fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ o t'an kɔnɔ anw bɛ nisɔndiya ni karamɔgɔ Hayidara bangeni ye anw bɛ nisɔndiya ni karamɔgɔ Hayidara bangeni ye Hayidara bangena kuranɛtigi dɔ bangena saburatigi dɔ bangena linjilatigi dɔ bangena tawretatigi dɔ bangena kira mɔdenkɛ Hayidara bangena awɔ kɛ Hayidara bangena le 12 mai anw bɛ nisɔndiya ni karamɔgɔ Hayidara bangeni le 12 mai 1955 Hayidara bangena tamani Basita de Hayidara bangena Mamadani de Hayidara bangena e bangeni duguma kolo kɔ kan o de kɛra anw ma hɛrɛ ye bi
kasiri fiya bila falarila haidara sababudu bani alinuma doye jabaru masadeva doye donola champion konema zigiri solo de konema kuniya me baidara bangena ni jalendo wili isigi ni sigilendo wili ijo kibono fila wili munu munu sabula kaidara bangena ala sigo bidila kumaye nebi feli ka munu munu sabula kaidara bangena ja Morikɛ nin fana jara. Morikɛ i ye sulu ka kalanden yɛrɛ de.
wallahi okay o jala biti cogoya ani bi ka boli biti kan cogo min na mo dɔnkilidala dɔw bɛ to dɔnkilidala biti bɛ taa k'olu to non bon n'i ye solo kɔni lamɛn ka kalo kelen kɛ ka solo lamɛn kalo fila n'i ma kɛ dɔnkilidala i tɛ kɛ bilen non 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 ya dɔnkilidala tɔw b'a fɔ ko solo ka dɔnkili minnu bɛ solo ka dɔnkili la ko dɔnkilidalaw tɛ k'a sɔrɔ fɛn min b'anw de bolo wari b'anw de bolo dutera b'anw de bolo mobili b'anw de bolo moto b'anw de bolo bitigi b'anw de bolo wa jatigi barikamaw b'anw de bolo fana u ko min tɛ se dɔnkilidala ko n'i bɛ solo la de k'i tɛ dɔnkilidala ye k'olu tɛ jate dɔnkilidala ka sɔrɔ Allahu Akbar olu de ye fɛnw ye wa zikiri la olu de ye tɔgɔtigiw yɛrɛ i bɛ se ka tɔgɔtigi saba fɔ n'i ma solo ka kalan donc wari b'aw kun dɔɔnin b'anw kun oui mais sarika deli i ma fɛn tɛ n bolo yan dɛ ayi e tɛ sɔn k'o fɔ ne ye yan e tɛ sɔn k'o fɔ ne ye yan i tɛ sɔn k'o fɔ ne ye yan Morikɛ i t'i kan fili an ye dɔɔnin wa parce que son bɔ kuma mɛnna dɔɔnin an bɛ fɛ k'i kan lajɛ n'a sɔrɔ a b'a cogoya kɔrɔ la halisa n'Ala sɔnna an bɛ k'i lamɛn Rabbana hifta bainana wa baina qaumina bil haqi wa anta khairu al-fatina janzahu muntihu hariru wa janatu wal kiram hey make hey make nejala niga jonya dunya haidara ka zikiri sulumana nejala niga jonya dunya akadi morke haidara ka sulumana niga ka samarai ika ka se ka doni sena ka tagamanka o de ben suruya halala baya ya denke zikiri sulumana ne bi fenni sanu ni wariye Johnny bolo bi nege juru la ka bamba papa hey balibi bugu papa abarka ye balibi bugu papa yo mune kelila beni don fendo beni segodo ibise femina oraka nogo ima Johnny biga nenyinga bi kelenkele Fatima ta jara sangaranga jigi bajara somu jara ni wita dunu jara cɛman bi kolokari jara musoman bi sɛbɛn sunsun ni jara la ka ye k'a ma se ka fɛn ɲɛnabɔ a bilala fɛn dɔ la k'a ma se ka ɲɛnabɔ a sɛgɛsɛgɛ ma k'a bɛɛ ma kɛ ye ni bɛ ne miiri zikiri solomana na ka zikiri bila valeur la jaralaka dɔ de y'a kɛ ka zikiridala bila bazɛma dɔ na jaralakaw de y'a kɛ ka zikiridala kɛ mobili camantigi ye jaralakaw de y'a kɛ ka zikiridala kɛ du camantigi ye jaralakaw de y'a kɛ ka zikiri valoriser Mali kɔnɔ bi jaralakaw de y'a kɛ Fatimata jara Fatimata bintu Rasulullah i fana ye jara ye kɔn o de la n y'a fɔ don dɔ la Fatimata n ni wolo jala den wolomuso min na i den tɔgɔ da Fatimata bintu Rasulullah la a tɛ kɛ jugu sago ye tuguni n'i taara mori ka so ni mori ko k'i denmusonin tɛ don da la n'a sɔrɔ i m'a tɔgɔ da fɔlɔ n'i taara somaw ka so n'i ye denmusonin sɔrɔ n'u ko k'a tɛ don da la Ala kama a tɔgɔ da Fatimata bintu Rasulullah la a tɛ kɛ jugu sago ye fo ka duniya ban Fatimata mun de k'i la balibi bugu Fatimata mun de kɛla e la a barika i ye kanu fɛn kɔnɔntɔn Fatimata ko fɛn kɔnɔntɔn Fatimata min ma n'i kanu o tigi kanu min ma n'i kɛlɛ o kɛlɛ fo lahara ne yɛrɛ de ye zikiri sɔrɔ ka morikɛ ye kɔnkɔnkɔn k'a ta ne sen funu kunkolo Fatimata bɛɛ ye dɔnkilida kuma ye n ye n kalifa Zarawu la bi ne ye n kalifa Ali Batilu la Fatimata bintu Rasulullah Ala kira denmuso tɔgɔma Fatimata bintu Rasulullah n'i ye duniyatigɛ lajɛ n'i ye karamɔgɔbaw lajɛ ka walijuw lajɛ ka kutubuw lajɛ i b'a sɔrɔ ni min ba tɛ Fatimata ye o balimamuso ye Fatimata ye ne ma deli ka Fatimata tɔgɔ jugu sago ye fɔlɔ ne yɛrɛ de ye zikiri sɔrɔ ka morikɛ ye kɔnkɔnkɔn min bila nin yɔrɔnin na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ la morikɛ bɛna ne ka bana lawuli yan morikɛ ne tɛ tanu ne fɛ sɔɔni tun bɛ kasi Ala kana kasi sa ayiwa ni ne tanu dɔrɔn ne ɲɛji de bɛ bɔ awɔ kɛ n seko tɛ walayi an ka émission bɛna s'a kuncɛyɔrɔ la morikɛ yan'o cɛ projet jumɛn b'i bolo nin wagati bon alhamdulilayi projet mun bɛ n bolo nin waati an bɛ son kura bɔ o la
ani an bɛ ka concert organiser concert dɔw fana labɛn an bɛ préparation na n'Ala ma an ka jɔn ka jira an na 2025 bɛ ba 26 kɔnɔnaw la inchallah an bɛna concert ba dɔ kɛ ani projet laban min bɛ n bolo n ye n ka yɔrɔ dayɛlɛ mɔgɔ bɛ silamɛ bɛɛ ka duwawu la mɔgɔ bɛ kanuɲɔgɔn bɛɛ ka duwawu la mɔgɔ bɛ dusukun ɲuman bɛɛ ka duwawu la n ye yɔrɔ min dayɛlɛ Bafululu yɔrɔ ni film envoyé yɔrɔ ni film ninnu mɔgɔ bɛ bɛɛ ka duwawu la donc mun tɛ san sɔrɔ juru kɔ adamaden tɛ kɛ fosi ye ni duwawu t'i kɔ bangebaaw ka duwawu kɔfɛ fa ni ba ta kɔfɛ jɛɲɔgɔn duwawu ni baaraɲɔgɔn duwawu o b'a dafa an bɛ duwawu kɛ Ala ka sankɔrɔta di amina rabi Ala ka sugu ja amin ni sugu jara i kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ yan non tɛ ɲinɛ wallahi an bi yan komi i yɛrɛ ko ko wari ka ca wari dɔɔni bɛ wari b'i kun ouais morikɛ bon n tɛ sɔn caméra ni caméra tigɛla n bɛ sɔn ka sɔn i y'a ye sa voilà ayiwa an bɛ lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sɔnna k'aw sigi nin wagati in na ni ka anw lajɛ folikan laban jumɛn bɛ bolo ka di kanubagaw ma bon folikan laban min bɛ n bolo n bɛ nin teleso in baarakɛla bɛɛ fo a diyara an bɛɛ ye a ka nin média in Balibi Bugu média an bɛ duwawu de kɛ Ala k'a kɛ sanbalaɲɔ ye amina yarabi sanbalaɲɔ ye fɛn min ye fɛn min danna fɛn tɔw kɔfɛ ka tila ka wuli fɛn tɔw kɔfɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ tɔw la an bɛ duwawu kɛ Ala k'aw ka média in kɛ sanbalaɲɔgɔn ye amina yarabi minnu bɛ baara la média in kɔnɔ Ala k'aw kan bɛn amina Ala kana mɔgɔ jugu don aw ni ɲɔgɔn cɛ amina law mɔgɔ min yɛrɛ fana bɛ yen n'i y'a mɛn Balibi Bugu mɔgɔ de b'aw lajɛ mɔgɔ de bɛ forfait ta k'aw lajɛ mɔgɔ de b'u sigi k'aw ka vidéo commenter an bɛ duwawu kɛ Ala kana bolodimi bila olu la Ala kana forfait tanya fana bila olu fana na amina yarabi Ala k'an mɛn nin na amina Ala ka mɛn jɛɲɔgɔn Ala k'an to ɲɔgɔn ye amina n bɛ duwawu laban ni n karamɔgɔ ye Alhaji Zikiri Solomana yarabi Ala ka sɔn sijan ani kɛnɛ ni labanko ɲuman na amina law a ba kɔlila si min na Ala k'o tɔ fara a si kan amina a fa kɔlila si min na Ala k'o fara si kan amina yatimɛden lakasili man di Ala ye falatɔden lakasili man di Ala ye yarabi Ala ka si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'o kalifa an ni Zikiri Solo la amina yarabi jama kɔfɛ jama tanya Ala ka n'a kisi a ma yarabi sɔrɔ kɔfɛ sɔrɔ tanya Ala ka nin Zikiri Solo kisi a ma yarabi dawula kɔfɛ dawula tanya Ala ka nin Zikiri Solo kisi a ma yarabi bonya kɔfɛ bonya tanya Ala ka nin Zikiri Solo kisi a ma yarabi jama kɔfɛ jama tanya Ala k'an kisi a ma Ala ka sɔn si ni kɛnɛ labanko ɲuman na Ala k'o di Zikiri Solo ma banajugu bɛ Ala k'o bɛɛ lajɛlen bɔ a la maa min ko k'u bɛ fɛ k'a ye Ala ka dɔ fara olu si kan maa min ko k'u tɛ fɛ k'a ye ni juguya don fadenya don juguya 12 don Ala k'olu si dɔgɔya Ala k'o si dɔgɔya k'o si ban pewu Ala ka bɛn sabati an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ ni Zikiridala Ala ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ kalanden ni karamɔgɔ Ala ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ Ala kana an kɛ kalanden jugu ye Ala kana an kɛ kɔmɔgɔ jugu ye Ala kana an kɛ jatigi faga jiri ka don karamɔgɔ ka bɔ n'a Ala kana k'o ye ni Ala b'an k'o ye don o don Ala k'an faga yanni an k'o kɛ an ta ye dusukun de bi dɔ bonya kɔsɔ sallallahu alaihi wasallam Ala k'i ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ yarabi Ala ka dugawu bɛɛ minɛ Ala kana an kɛ yeko fila ye yarabi banajugu Ala k'an kisi an ma yarabi lajɛbagaw an b'aw fo aw minnu sɔnna k'aw sigi k'aw ka temps perdu k'anw lajɛ an tɛ se k'an tɛ ɲinɛ aw foli a n'a waleɲuman dɔn na anw ka nɛgɛ karafe o tun bɛ papa bolo cɛw cɛdɔ burankɛ nana bɛn n'a ko ban kuma ye kadrali o fana tun ye papa ye papa kelen 12 métiers 13 valeurs de a kelen y'a fila bɛɛ kɛ bi ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu